ka mana kan fɛn o da jaw de tiɲɛ i bɛ kuma i terimuso fɛ a jara ye wo Eliza de bɛ furu a ma ja ye wo Eliza de bɛ furu a k'a ka mana ko kun ta ka bɔ anw kan ɲaamɛ n terimuso ne ka tisha de ɲini fɔlɔ n'i ye tisha ye m'o dalaga na mɛn fɛn ma da kɔnɔ sinon cɛ tɛ Badara ye k'a bɛ ne ka muso ta hali mɔgɔ min tɛ misi min yɔrɔ dɔn ne b'a dɔn jifilen tɛ sɔrɔ n terikɛ i ye tiɲɛ fɔ fo k'i fana k'a dɔn o misi o dɛ o mago foyi tɛ jifilen na o mago bɛ a ka fa de Bakari oui a bɛ di basi tɛ yen walayi dura sa alhamdulillah bamananw ko ten ko fɔlen kɔrɔ tɔ dalamaga ye i tun y'an bila ka taa tagama min na tiɲɛni yɛrɛ la an taara tagama la an ɲuman taara an ɲuman seginna alhamdulillah rabbil alamin an kɔni an taara furu kɛ ka furu nafolo bɛɛ sara k'a ban donc somɔgɔw kɔni y'a yira fɛn min ye denmansa ye ko kuma cayara kuma donyɔrɔ cayara a bɔyɔrɔ cayara ko an kana kɛ ten ka woro bɔ ka nafolo sara ka makun ten fo an ka mariage la teliya parce que denmuso ko don quoi ko ka ca et puis ko kelen tɛ sen na ala sago i bonya b'a la tabarikala nka u ye kuma min don ne ni jeliba da kana o de nin ye mais Bakari fɛn bɛ denmuso yɛrɛ ba ye n'o ye musokɔrɔ ye Bakari wallahi fo a kasira fo a hinɛ don ne la mun fɛ sabula kuma caman fɔra denmuso ma janni furu ka kɛ ko an y'an to o bɛɛ la ka na woro bɔ denmuso nɔfɛ en même temps ka furu nafolo sara a diyara ye tellement que ja bonyana a kasira ka tila ka walimanuw foli ta ka ɲɛsin ne yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnya la ne yɛrɛ ma tiɲɛ yɛrɛ la Dura aw taga kun ɲɛna kosɛbɛ Dura ni mɔgɔ kan ka fo nin ko in na ne yɛrɛ Bala bɛ e de fo kɛrɛnkɛrɛnya la kosɛbɛ bari ko in gɛlɛyara ka gɛlɛya maa min yɛrɛ ye courage don ne la o kɛra i Dura de kosɛbɛ teriya kɔnɔ t'i sara sɔrɔ ni ala sɔnna ma u y'a fɔ cogo min na kosɛbɛ an bɛ ko sugu bɛɛ kɛ k'a kɛ ko telima ye bari Eliza ka nin ko in Dura e ni ne de don dɛ ne somɔgɔ si t'a fɛ kosɛbɛ n b'o kalama bon nin ko in yɛrɛ fɛnɛ an bɛ k'a kɛ k'a fɔ ko hali u k'a dɔn ko furu nafolo bɔra jango ka woro bɔ u t'a kalama kɛrɛnkɛrɛnnenya yɛrɛ fɛn min ye n tanti ye n'o ye Mira ye donc an bɛ dɔ fara an ka cɛsirijala kan kosɛbɛ n b'a dɔn denmuso in bɛ furu kɛlɛ kan wa a bɛ don kɛlɛ kan kosɛbɛ donc e ni de b'an cɛsiri nin ko in na kosɛbɛ bari a ko kɔlɔlɔ t'an tɛ kosɛbɛ n'a kun ye denko ye an bɛ dugawu de kɛ denko la ala ka an tiɲɛ kɛ den an bɛ ala deli o de la ni ka wuli k'an jɔ kosɛbɛ ka se ka fura ɲina la cogo min na n bɛna min f'i ye den tɛ mɔgɔ si bolo den bɛ ala de bolo o ye tiɲɛ nka ne bɛna e ɲininka o kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmuso ko min bɛ sen na n'u b'a fɔ o ma ko Tisha Lablanche n t'a dɔn i bamuso i tanti ka mɔgɔ la nali k'i bɛ n'o furu donc o kow bɛ da jumɛn na sisan Dura ta i ci fɛ ni ne y'a f'i ye n ko denmuso in na ni bi cɛ ne ye denmuso in ye siɲɛ kelen n taara sɔrɔ n tanti fɛ yen don dɔ la ani n tanti bɛ baro la n'a bɔr'o la fo bi ne ni denmuso in ɲɛma da ɲɔgɔn kan n dɔgɔmuso de b'a fɔ n ye kuma bɛɛ ko Tisha bɛ ka fɔ ne kɔ ne yɛrɛ tɛ fɛ k'a ye ɲɛ la bari ne ka muso kanu ta tɛ jango n ka muso furu ta kosɛbɛ i hakili la tigɛ o la n y'a faamu problème t'a la o diyara n ye ka bɛn ma tɛ baasi ye mais bamananya kɔni a bɛ sira fɛn bɛɛ ɲɛfɔ janfa o ye tiɲɛ n kɔni ma janfa kɔni n t'o fɛ fiyewu i hakili la tigɛ est ce que i y'a faamuya voilà Dura i hakili la tigɛ o la ni ala sɔnna n'ala sɔnna n t'i nɛgɛ n t'i janfa ayiwa basi nin furu kelen an bɛ nin kɛ ka tila ka nin da sɛgɛ bɔ ayiwa basi n'ala sɔnna o bɛ diya n n ye b'aw fo ni ala ka jɛ ni ala ye ne sɔnna kana ɲina nin kalo in bɛɛ kalo in yɛrɛ ka ja dans 2 semaines ni n ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛ kuma kosɛbɛ an ka don dɔ lajɛ a ko tɔ bɛ daga cɛ voilà kɔnɔ bila ka sumaya yɛrɛ n'ala sɔnna est ce que i y'a faamuya n t'i baasi ye ni ala sɔnna vraiment ala k'an to ɲɔgɔn Amina ye nin diyara n ye dɛ ok nin diyara n ye yɛrɛ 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 lala an bɛɛ na lafiya tile fila in ni ala na sɔnna sinon a kuma cayalen don cogo min tiɲɛna kuma cayara Badara tɛna nin furu dɛ a don ta bɔ tan dɛ an bɛna bɔ mɔgɔw ni san cɛ k'u to tan e Dudu e dun ka appel bɛ kun dibi kunna sini fa bi ne tɛ sigi la o tora cɛ gɛlɛn dɔ de bɛ yan Mira ne nakun tɛ dɔwɛrɛ de ko dɔ de bɛ ka kɛ n t'o de faamuya
Nakuni nana de k'a ɲɛfɔ n ye. O ye mun ko ye? Wali n tɔgɔ jugula kuma dɔ de mɛn yan. Awɔ, i ye ko kɛ n na. I ye kojuguba de kɛ n na. N y'a mɛn k'a fɔ ko n ka muso b'i bolo i bɛ ka don fɛn dɔ da fɛ min man di n ye. O ye kabakoden da ye. I ka muso jumɛn? E ne tɛ ɲɔgɔn dɔn. Jango muso, o ye muso jumɛn de? Min kɛ yɔrɔ la quoi. N t'i dɔgɔya quoi. Tisa la place de ko don. Mun de bɛ ni Tisa cɛ? I bɛ ka Tisa don da dɔ fɛ mun man di ye. I sin k'o fɔ joona? N t'a dɔn Tisa ma cɛ k'o kuma fɔ ne ɲɛna koyi. N t'a dɔn k'i ni Tisa yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ. I hakili bɔ Tisa kɔ. Tisa ko kɔni o banna ka ban. O bɛna kɛ ne denkɛ muso de ye. Mais mɔgɔ foyi se t'o la diɲɛ dugukolo sanfɛ yan. Mira, i da fili ma kuru. O bɛ kɛ ne su de kan. E tɛ ne dɔn, mais Tisa bɛ ne dɔn. Dugukolo sanfɛ yan. Najɛ ka ɲa. Muso min b'a tu ka nɔ mais c'est o muso ye ne yan. Najɛ, hali ni Tisa kunkolo y'a dimi, i b'a dɔn fɛn min b'a la. Hali ni Tisa kunkolo y'a dimi, i bɛ fɛn min ka jan ni sigilen. Mana mɔgɔ. E kɛ lajɛ, cɛ min bɛ ne menacer est-ce que o cɛ ye yan? Han? Muso ko t'i la o. I y'a masɔrɔ de. Fɛnkɛ Tisa sɔrɔ. Ayiwa, e y'i ta fɔ, ne ye n ta fɔ. N'a tora min ta la, jeliw b'o ma walima. Ne kunna lajɛ, n'a sɔrɔ i hɔrɔn de, e tɛ hɔrɔn ye. Kana manamanakan fɔ ne ma dɛ. E ɲɔgɔnna denmisɛnnin, k'e manamanakan fɔ ne ma. Hey, ni kuma t'i da, wuli ka bɔ n ka salon na. Wuli! I ka taatɔ lajɛ jugu sago kɔrɔ bilali. Dura. Ouais, bois. Ça va? Oui, ça va. Kan mɛmɛ? Non, ka foyi tɛ. Ko ka ɲi? Alhamdulillah. Cɛ ne yɛrɛ mago tun bɛ la. Ahan. Ok, bisimila. Cɛw yɛrɛ fana. Aw tɛ miiri, aw tɛ tasi. Barisa k'aw bɛ ko kunna. Cɛ bois. Cɛ i t'o fɛnɛ bingani ye dɛ. Mais a ɲɛfɔ. Non bingani tɛ. Aw b'a dɔn muso kelen pe min bɛ dudukolo dugu in kɔnɔ yan n'o Tisa ye aw tɛ miiri aw tɛ tasi donc a fana b'a fɔ k'a bɛ to n taraki o la quoi dudu kɛlen don k'a tiɲɛ bɛɛ don musonin kelen pe min na dugu in kɔnɔ yan aw fana ko fɔ aw ko n taraki o la cɛ Dura o tɛ ko ɲɛnama yɛrɛ. Bois ne bɛ bonya kojugu. Ne bɛ bonya fo ka tɛmɛ a dan kan. I filɛ ko muso min fɔ o ye ko Tisa wa Tisa a finen don wa a jɛlen don wa ne t'a dɔn wa Bala fɛnɛ b'o cogo la an si t'a dɔn. Dura n tɛ tiɲɛ f'i ye n'i kɛra cɛ ye i jɔ cɛya jɔyɔrɔ la quoi kana siran mɔgɔw ɲɛ k'i b'i jalajɔ Ala ma an bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko Bala tanti de ye Tisa ɲini ka di Bala ma donc ma se k'e fana kana fɔ k'i b'i fili bi naani ye quoi. Bois ne t'a dɔn ni ne bɛ kuma f'i ɲɛna ne b'a faamu cogo la mais i b'i jo fɛ. Bala tanti a ye Tisa ɲini k'a bɛna di Bala ma o Bala tanti ka affaire de ye o y'o ka manamanako de ye o sinon Bala tɛ Tisa fiɲɛ a n'a jɛ a Bala t'a dɔn ne yɛrɛ fɛnɛ bɛ ten est-ce que i y'a faamuya. I bɛ ci fɔ Dudu ɲinɛ ko Aduna tɛ min kɛ a ko kɛ a ka taa ci fɛ a ka musoko ye sinon Bala ka muso n'o ye Eliza ye an tilalo ko la pewu o furusiri yɛrɛ dɔgɔkun wɛrɛ furusiri kɛla furunafolo sarala a banna pewu. Donc Eliza ko a y'o ko kɛ sɛbɛ ya? Cɛya kan kelen dɔrɔn de. Dura ni n ka kuma donni gasi la i bɛ yafa n ma. Barisa ne tun b'a fɛ ka tiɲɛ de dɔn Dudu taara fo ne fɛ yen nin kuma in na. Bois n y'i ka kuma mɛn mais n bɛ min f'i ɲɛna ka gɛlɛya
i jija yanni ka mɔgɔ jalaki i ka ɲini ka tiɲɛ dɔn fɔlɔ sinon ni ne tun ta e fɛ e ne tun bɛ kɛlɛ fu e m'a min wa ne yɛrɛ m'a bɔ nka n yafara i ma. D'accord o diyara n ye nka i bɛ ka taa min? n bɛ ka taa Balafi. I bɛ ka taa Balafi yan problème t'a la ni sera yen i bɛ n ka foli f'a ye Ala ka furusiri jira an na don jira an na an yɛrɛ bɛ y'o kɛnɛ kan. Merci. Cɛ janama farati mɔgɔ kana mɛn ma i ni fɛ mɔgɔ bɛ bila ɲɔgɔn na fu i fa bɛ ka wuli duuru la Bala yɛrɛ t'a dɔn ko kɛra mais nin kan ka ne sɔn hakili la ni ne kumana Bala fɛ ni ne kumana Dudu fɛ n kan ka Dudu fɛnɛ sɔn hakili